dimashite bori kanga bambari shaniga bima mari unko ana na gawo parce que ne bora gawo mi ye ne soro ne kalo sabanani kente barala ni alate ani auka duawu hada madin sika siga yarama donc ko président ma ko mbitam balma ufu président ko ne ma ebeta do jume parce que ale hakila ne be sekata o dombe o ya irana ko nimba fe kata unfe socialité sera la président fait o ko ne ma don e ka ministre de la défense voir o ko alaji e be sekata tugudi ti de la défense ko ne ma ni ba fe kata dongodo kata région du nord là iba foyer au beta au ka délégation beta au tamashika avion là au beta l'armée malienne avion là sans saba kofe nan kumba fe kanaya an beta delikew ma were kanta u beta ministre sigi aéroport là nu ba fe bita nu ta fe tita fana o bana pew ala barkala au barkala président barkala l'armée malienne barkala donc on a ka awfo donc de l'année le président comme parola akone ma ko fin doctorat hadila ko gawo muso bora wati dola ku bena yorofura ko kelka wuli ka bo gawo ko tora hadila fobi ngama gawo ka ufleni uti tayroshi population min be gawo wati do sorola mao manabe gouvernement représenté à Betara John Tora Almamiou Dougoutilou Genou Moussou et leur père il n'a qu'à aufou ola président Togola aflana aouye fait mirana bi kado mingirama to dira bafo aya do tile bi fe bafo koroboro abe kele kado ko ne ma ko ganji boro koroboro ka be boro kele donc boro minum bea akara arabu akara tamasheku akara songoyo atara flawo atara akara ganji boro ko koroboro abe yu ka kado dibi obe mujira ke gawo beta de gawo arabu tado songoy tado flaw tado chie bemi be mali kono ube kanga gawo parce que du kolo gouvernement de tado gawo kanga yira aya yira bi ke gawo ba fu dubab kanga c'est un melting pot be kanga gawo aw yodi yira mali ba fu ko sira d'etat mogo dombe yoro dola mimba ke madion blanyogona utina sira soro ute sira soro parce ante kelefe anta fe kunu anta fe bi anta fe sini mais ante son tuguni mashika nye do malla o bana pu unko président beto ka fay ko malikura mali taga ne afo anga mo buka yela makake gaula malikura ne ko mali taga ni buka ga la président comme ko kanga de la hakili de la fo na yanga souveraineté ta l'armée fait gouvernement kangi occupé mundela population c'était minuit nous ne sait katama nous ne sait ka dominique nous ne sait ka jisoro kami angu deme pour ce jamana dombe cadre gouvernement imbe abeya aller de kama ati en fushi kama parce que ni population té gouvernement té mais gouvernement c'est ka yoro do la toko do de bar mais population tabolo donc le plus important est population ko fanga wo fanga na c'est ka jamana dew lakana o fanga ne peut pas être légitime hal ni 100% de a élu ni sigira pale la ita jamana dombe ka sa il sait ku balo il sait ko foi ku ce gouvernement ne peut pas être légitime
a filanan gouvernement min tɛ se ka dumuni di a denw ma ka ji d'u ma k'u kala ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la k'u dɛmɛ gɛlɛya sera min ma ce gouvernement ne peut pas être légitime. Assimi Goïta n'a ka gouvernement conseil national de transition an ye mun de fɔ fɔlɔ fɔlɔ an ka jamana lakana pour que an ka jamana sɔrɔ kɔrɔlen jamana kun t'an bolo bɛɛ bɛ tulonkɛ Mali la y'a fɔ dɔw b'a fɔ ko hali basaw bɛ tulonkɛ Mali la o banna bi c'est fini. A filanan n'a ye jamana sɔrɔ parce que lakana de bɛ na ni jamana ye ni jamana ma lakana jamana tɛ yen i tɛ se ka élection kɛ i tɛ se ka dumuni kɛ i tɛ se ka sunɔgɔ i tɛ se ka foyi kɛ ni lakana tɛ yen. Lakana kɔfɛ jamanadenw mago bɛ mun na ka dumuni kɛ ka kalan ka furakɛ ka taama ɲɔgɔn fɛ gouvernement min tɛ se k'o fana kɛ il n'est pas légitime. Donc gouvernement de transition conseil national de transition autorité ou bɛ o de kama u b'an ka délégation la CNT mɔgɔw u ko k'u b'a fɛ Mali filɛ nin ye i n'a fɔ banabaatɔ yanni transition ka ban maliyɛn o maliyɛn n'a sigira ale ni Ala cɛ a bɛ se k'a fɔ a yɛrɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la Assimi Goïta to fanga la présidentiya la ka Mali jaw to CNT ɲɛmɔgɔya la ka gouvernement to ka CNT membre u ye baara min kɛ jamana kɔnɔ ani nafolo min sɔrɔla u bolo tiɲɛ yɛrɛ la u y'u se k'o kɛ Mali ye an b'a fɛ o de ka kɛ parce que Mali ka wuli Mali y'a fɔ banabaatɔ ne o a ka wuli ka taama ka boli ka bila bɛɛ ɲɛna ka kɛ premier sur le peloton de tête en Afrique. Nko Gawakaw aw ni ce aw ni baraji a ye min k'a ye a y'an bɔ délégation ni capitaine jiginna ka bɔ avion kɔnɔ ka bɔ Mali avion kɔnɔ ka jigin Mali aéroport la ka Mali goudron ta Mali force de sécurité kan lakana fo bi an tɛ dunanw si bolo dunanw y'an teri don an jugu tɛ mais jamanaden hɔrɔn e ka se k'i yɛrɛ ta kabinɛ nana sɔgɔma an y'a dɔn tigitigi k'an bɔra so an nana so an bɛ segin so fana n'Ala sɔnna Ala barika an n'an dugawu o de kama an nana a fɔ ko an ka l'armée ne y'a fɔ siɲɛ caman n bɛ segin a kan siɲɛ 1000 parce que n tɛ sigi k'a fɔ n tɛ fatigue c'est quoi n tɛ sɛgɛn k'a fɔ l'armée malienne an bɛ réunion la bi an bɛ kuma ɲɔgɔnya dɔ bɛ applaudir parce que hakili sigilen don mun de y'o kɛ dɔ bɛ kɛlɛ la dɔ yɛrɛ bɛ ka sa an nɔfɛ Mali tɛ se k'u sara o maliyɛn dɔ bɛ yen fana u ma taa kɛlɛ si la u b'u ka so u nan'u faga fu donc maa o maa n'a ni tora kɛlɛ in na Mali kɔnɔ ani étrangers la Ala ka hinɛ u la maliyɛnw kan ka u ka armée soutenir parce que an ka hɔrɔnya pour que an ka se k'a sɔrɔ fo an ka l'armée fanga bɛ l'armée min na an k'o sɔrɔ aw ye diɲɛ lajɛ u bɛ diɲɛ minnu bonya u b'u bonya mun na u bonya parce que armée b'u bolo ni sen ser'u ma i b'a dɔn k'i sera cɛ dɔ ma an b'a fɛ Mali ka kɛ jamana min ye an tɛ bi mɔgɔ si kan an tɛ maa si tɔɲɔ an tɛ kɛlɛ fɛ mais maa si man k'i ɲɛ don Mali la tuguni o kɔni banna pewu tant que transition bɛ yen en tout cas président de la transition n'a nɔfɛmɔgɔw bɛ yen u ko tɛ se ka kɛ Mali la Ala barika la an bɛ Ala deli n'aw ka duwawu ni ŋaniya a ka se ka sira ɲuman sɔrɔ en gros c'est ce que j'ai dit k'a fɔ ko autorité min bɛ yan population k'a dɔn k'u bɛ aw de ka bila la gouverneur préfet n'a nɔfɛmɔgɔw bɛ yen u de bɛ kuma président tɔgɔ la u bɛ baara o baara la
bɛ baara kɛ ni président ŋaniya de ye n'o tɛ n'aw y'an ka jamana lajɛ ne yɛrɛ min bɛ ka kuma aw fɛ ani aw yɛrɛ ka jamana n'aw y'a jate jamana kelen don a tɔgɔ ye Mali ye population kelen de don et pour que an tora jɔnya la siɲɛ 3 san 3 kɔfɛ mais bibi an bɛ ka bɔ jɔnya la bi an bɔra la pewu parce que pour que an ka taa an ka jamana yɔrɔ la an tɛ yamaruya ɲini maa si fɛ o pour que an ka bɔ Bamako kana an tɛ yamaruya ɲini maa si fɛ o mɔgɔ kana n ka ministre lasigi aéroport la i n'a fɔ k'a bɛ baara ɲini u fɛ o tɛ k'an fɛ tuguni en tout cas tant que transition bɛ fanga la o tɛ se ka kɛ tuguni ni président de la transition ko maliyɛnw ale de y'a ci ka taa yɔrɔ la Mali de bɛ moyen ɲini a ka taa Mali tɔgɔ la o de kama président ko a ma ko maa o maa n'i bɛ baara kɛ gouvernement fɛ ka fɛn 3 bila i hakili la u k'i bonya k'i ka hɔrɔnya to i ma 2 k'i to yen e de ka sugandeli kɛ min ka di e ye a 3 i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'i yɛrɛ ɲini est ce que Mali nafa b'o la ni Mali nafa b'a la i bɛ taa ɲɛ ni nafa t'ala i b'a bila an b'o sira de kan bi an nana bi k'a fɔ aw ye aw ni ce aw ni baraji